hoodere yontaɓe leñol ana waɗi ewnago muɗum kasinde ngaroton hawrude e hiiro meɗen hiiro fina tawa waɗo palais de la culture Amadou Hampâté Bâ. waɗata ko le 6 août 2022 so Allah jaɓi à partir de 20h. ñande muɗum nde invité principal o woni ñaafo Sare Fitini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñafo Sare koroba kanubagaw ani da Sare kanubagaw ani alukida kanubagaw Amara Jabate kanubagaw mago bela jelen kanubagaw jogarame jamu 15 be fawo fa Ñafo Sare Fitini wulila adeliko la le 6 ci blanen de Ñafo Sare Fitini ma palais de la culture la Amadou Hampâté Bâ. Ñafo Sare Fitini yere de invité a principal yɛrɛ de ne donc nya bla jogorame bela jelema ni konto kodeni yɛrɛ ni mba don ga fɔ ko fɛlen do ou bien mba don ga fɔ ko balimaw be mba don ga fɔ ko jatigiw be mba don ga fɔ mɔgɔ minnu be sɔkulu be le 6 Ñafo Sare Fitini invité len do mɔgɔ kelen tɛ dɛ mɔgɔ fila tɛ dɛ dilikɛlaw tɛ dɛ dilibalu tɛ dɛ ne mago bɛ adamadenw de la wari tɛ sanu tɛ nebete auka bo awata sira kuna wolo yantude Alisco Wan e Hatta Kida groupe weltare Haseyni Kida e Mama Gisi Yaya Darame Yero Kaalo Garange Sek kañi e mogiyankoɓe hoodere yontaɓe parrain o Mamadou Diadje Ba marrain o woni Fatoumata Batuli Niane ambi ko partenaire emɓe Bokum service kadi bouillon poulet kola Bokum e soya Bacili andon nan du damal ngal wana mere carte VIP 10 000 francs carte d'entrée 5 000 billet ngaji ɗi 2 000 francs faamu waɗi hen so ɗum fu wala hen oɗon mbawi noddude ɗiɗo numéro ji 75 13 14 42 walla ɓami maltel o 63 59 94 94 so Allah holli en jeegom lewru darotondu palais de la culture Amadou Hampâté Bâ kirtiɗo fuu yo jungo mum yoroy toon